أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Janti Zedou ne biye jumaye biye lahoroma donye ala nyini ala batuli Janti Zedou kado ya fadeli Janti Zedou kado awafemi no yingania minga gelima ko nyina ala fa juma dunyadu Janti Zedou kado subhanahu wa ta'ala amma fa abada ka kila kije ikado abebi laba le tendela kun fa ya alay alami na ye dienda Muhammadu ya Rasulullah o sallallahu alaihi wasallam arabukami no ye Muhammadu ya Rasulullah daleme makka Janti Zedou do diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a tɛgɛra dayɔrɔ la Yoni Sodi k'a dɔn o tɛ gansan ye Yoni Sodi an b'a ɲini subahana wa ta'ala fɛ ala kelen masa min n'ale de ta ye diɲɛ ye ale de sago bɛ diɲɛ na Yoni Sodi an b'a ɲini ala fɛ ala min ye journaliste Seydou da ne da ka malidenw da k'an an gɛrɛtigɛ kɛ jamana ye jamana min n'an k'a ma ko Mali o ala o tulo b'anw kan na an b'a ɲini ala fɛ anw y'an dama kasi a la anw y'a deli Yoni Sodi k'a dɔn an bɛ segin k'a deli an bɛ segin k'a deli Yoni Sodi k'a dɔn jamana min n'a ya angɛrɛtigɛ kai n'o ye Mali ye Yoni Sodi a kɛ Mali lajɛ bamanji wale ani janfa min dalen bɛ k'anw ka jamana sɛgɛrɛ subhana wa ta'ala b'a bɔrɔ dɔn wallahi ala b'a bɔrɔ dɔn Yoni Sodi ala ka don an n'a cɛ ya rabbi ala ko k'a ka alaya kama a ko kɛ Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ayi kolo gɛlɛya sa mais il y a quoi c'est quoi ça Janti Zedou Atimi assure les choses Janfa Namara min donen bɛ aywa jɛnsɛn ni jamana dɔw fɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma Yoni Sodi ya rabbi o janfan kelen ala k'a bayɛlɛma ka taa suru kan ala k'u jigi kari ala k'u jigi kari Yoni Sodi ya rabbi ala k'u jigi kari ni min k'i bɛ Mali janfa Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an y'a ɲini Allahu ta'ala fɛ ala ka kungosi ma min bɛ ɲinɛ janfa in kɔ ala malidenw ɲi deli ala anw malidenw ɲi deli Allah Waidun belebele Yoni Sodi an bɛ kalo min na kalo barakama an bɛ kalo min na kalo saniyalen sabula min ye sali ye a farida 5 dira kira Muhammad ma Yoni Sodi k'a dɔn nin kalo in de la nin kalo in de don wa min ye Usaz Bara ye n'a sɔrɔla a tulo b'an kan na Yoni Sodi k'a dɔn a k'an ka kuma sɛbɛntiya k'a dafa an b'a ɲini ala fɛ ala ka Mali kisi ala ka jamanadenw kisi ya rabbi ala ka jamanadenw kisi Yoni Sodi k'a dɔn hɛrɛ caman bɛ ala bolo ala k'o suru an kan gɛlɛya tɛ min kɔfɛ Fatiha kɛnɛya nafolo si a caman bɛ ala bolo ala k'a suru an kan maliden min bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Yoni Sodi k'a dɔn gɛlɛya bɛ min kan e de bɛ ka gɛlɛya dɔn ala k'a ta ka bɔ i kan bɛɛ k'i bolo kɔrɔta sanfɛ k'i ŋa ɲɛ siri n karamɔgɔ bɛna dugawu kɛ minnu bɛ wari kɔnte la embargo bɛ wari kan a ye wari kɔnte jɔ embargo bɛ wari kan a nana wa jɔ Seydou ndama ba Seydou nantɛmɛ ala wari Seydou ni nafolo Seydou wa Yoni Seydou ne bɛ kuma kelen fɔ mɔgɔw kana dimi camion caman sigi Seydou nantɛmɛ de ko don wa mɔgɔw kana dimi miliyari le bɛ min bolo o de ko don wa Yoni Seydou mɔgɔw kana dimi n'a fɔra jamana in waritigi n'a fɔra ko Yoni Seydou k'u ka alimami ɲini min b'u sali sufu safan a bɛ tile waritigi min kɔfɛ Seydou nantɛmɛ don ayi ɲininka dalilu la dɛ a fɔ ko munna ale de sɔnna ka misiri d'a faso la 1,5 milliard o kɛra ala kama o kɛra n'a fɔra ko bɛ kɛ waritigiw ka alimami ayi maa ti ban o ma Janti Seydou o dɔrɔn tɛ dɛ n'a ma dɛsɛ faso kanu n'a ma dɛsɛ min ye Yusuf Bacil chambre commerce président u bɛ Dubaï jagokɛla ba bɛ yen gouvernement bɛ yen u taa kun ye min ye n'a sɔrɔ Mali ye sɔrɔ kɛ Yusuf Bacil n'a tulo b'an na i k'a dɔn Dubaï a bɛ se k'an wele ka contrat di k'an ye Usaz Bara n'a tulo b'an na a bɛ se k'an wele ka contrat di k'an ye yan'olu ka na Yoni Sodi k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ kɔrɔta a ye ŋaniyaw siri subhanallah اللهم صل على سيدنا محمد الله لا شريك له لا شريك له لا اله الا هو لا شريك له فاتحه الحمد لله يا رب العالمين
a bɛna taa maa gansan tɛ dɛ Nigéria masakɛkɔrɔ don i hakili to a la Jɔni Seydou a ko ale ka nin dakasɛgiba Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ a t'a tɔɔrɔ sabula min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye Jɔni Seydou k'a dɔn ayiwa jamana min n'o ye Mali ye ani CEDEAO jamanakuntigiw olu ka ayiwa bila ɲɔgɔn na min ye hakili kura ye o bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na o de y'a nakun ye Jɔni Seydou k'a dɔn wulikajɔ caman kɛra ɲɔgɔn ye caman kɛra k'a sɔrɔ ale mana u ko ayiwa équipe technique CEDEAO Union africaine ani ONU Jɔni Seydou ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye kɛ malidenw ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan ayiwa min ya an ka minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ Jɔni Seydou k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen tun ye hakilina ye hakilina kelen de don ayiwa Mali ni CEDEAO jamanaw u cɛ gɛlɛya bɛ duga cogo min na a ko ale kɔni nana k'a fɔ de a bɛna fɛn wajibiya Mali kan ayi Jɔni Seydou k'a fɔ CEDEAO fana y'ale ci ni wajibi sɛbɛn ye ayi Jɔni Seydou k'a dɔn a bɛna jamanadenw lamɛn i k'a dɔn bɛnkelen don min ka malidenw fɛ Jɔni Seydou k'a dɔn olu k'o fɔ n'olu y'o fɔ o tuma min b'a ale yɛrɛ fana bolo a na o dɔw ka t'o fɔ CEDEAO masakɛw ye a minnu y'a ci nka sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ ko in balani Jɔni Seydou k'a dɔn a bɛ sɔn ka gɛlɛya ka sababu kɛ min ye CEDEAO maa caman ye olu kɔni ka hakilina ye cɛmancɛ fanga i k'a dɔn kalo 12 fo kalo 16 bɔɲanko Jɔni Seydou k'a dɔn a ko in ka kɛ ka koro ka bɛn o ma vote 3 Jɔni Seydou ka taa se vote o vote n'o kan ka kɛ min b'a to ayiwa civiliw bɛ sigi fanga na Jɔni Seydou k'a dɔn ayiwa CEDEAO masaw olu ka miiri y'o ye sɛbɛnnikɛla ko min o dun y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ de kun ye sɛbɛnnikɛ ka kɔn nin don ɲɛ k'a daminɛ kalo 6 fo san 5 baaraba kule min kan ka kɛ Mali kɔnɔ Jɔni Seydou k'a dɔn a ka ca sabula keleku ani jɛngɛ bi yɔrɔ caman na min ye transition ɲɛmaaw ye u b'a fɛ k'o bɛɛ lajɛlen de tile Jɔni Seydou ka sɔrɔ k'u kɔ don fanga na jamana sariya bolo n'o ye constitution ye Jɔni Seydou k'a dɔn yɛlɛma kura kan ka don o la min ye fichier électoral Jɔni Seydou k'a dɔn o ye kɔrɔlen ye a man ɲi o kan ka sɛnsɛn ni k'o jagabɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Jɔni Seydou k'a dɔn jamana a taabolo fɛn o fɛn votew kɛcogo ɲuman ani ŋanamu bɛ bɔ votew la waasa vote ka kɛ bɛɛ lajɛlen a bɔ dungɔ ye Jɔni Seydou k'a dɔn kuman'o fana kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye bɛnkan sɛbɛn minnu bɛɛ ka kɔrɔ i n'a fɔ accord d'Alger Jɔni Seydou k'a dɔn yɛlɛma kan ka don o la o kan ka lajɛ ko kura ye maa minnu ni kɛlɛ kɛra sababu ye u ka b'u sigiyɔrɔ la Jɔni Seydou ka taa sigi Mali yɔrɔ wɛrɛ la walima jamana wɛrɛ la olu segili fana i k'a dɔn u ni dalen don kan a ka ca Jɔni Seydou baara ka ca fo k'a fɔ k'a to ten kana ɲinɛ dɛ kana nin ci tɛ kɛ ni kana tɛ o Jɔni Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn awa Gudu Jonathan a kɔni n'u kumana Mali faamaw kumana minnu bilalen bɛ awa ko in na k'a ɲɛnabɔ a n'olu ye ɲɔgɔn ye a laban na sa ka taa foli di awa Dankɔrɔba yɛrɛ ma Asimu Goyita Jɔni Seydou k'a dɔn Asimu Goyita kɔni ye awa a bisimila ni ka kuma ɲɛnama caman bɔ a ye siga kɔni t'a la Mali a ka di Mali ye min kɔni ye gɛlɛya ye an ka bɔ a kɔnɔ nka min ni min bɛ Mali kan n'o ye degun ye n'olu ma wuli ka bɔ an kan Jɔni Seydou k'a dɔn baara caman bɛ yen a tɛ dafa a ko ayiwa min kɔni nin hakilinaw ye Jonathan ani nin ci ninnu bɛ se ka taa fɔ CEDEAO ɲɛmaaw ye Jɔni Seydou k'a dɔn olu fana bɛna ɲɔgɔn ye an mana bɛn min kan hakilinaw mana surunya min na a laban bɛ taa k'o de ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara bɔɲɛ laban ye boli ye kana siga min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako la Siriba n'o ye Laya Jara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Laya ko a kadina tɛ dabila diɲɛ negetɛnna kɔ siga t'o la jamana basigili ani jamanadenw kɛli kelen ye a ti sabati fɔ jamana sariya yɛrɛ de ka bila jamanadenw ka bolo kan kiri ka tigɛ a tigɛcogo la jotigi ka jo jalakitigi ka jalaki sɛbɛnnikɛla ko minisiri min n'a bɛ kiri kunna Mahamadu Kasoge yɛrɛ a ye laɲini kɛ ka sɛbɛnni kɛ k'a ci Kayi yanfan in fɛ jɔnyako wale ani dantɛmɛko wale min n'a ɲɔɲanen bɛ Kayi mara kɔnɔna na sariyatigiw de bɛ se ka nin ko in da k'a lajɛ k'a da sariya ɲɛkɔrɔ min ni min ka kan ani min ni min man kan sariya k'a fɛsɛfɛsɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko procureur o lɛtiri minnu n'o cira jamana procureur ani kiiritigɛlaw ma fɛn min ye Kayikaw fɛ lɛtiri a ma bi tulo lankolon na sabula fɛn min ye juge kuwalen dɔ bɛ Kayi denmisɛn dɔ a cɛsirilen bɛ a tilennen bɛ sariya bi
boli a danganiya kɔnɔ cogo min a b'o de ɲini Mohamed Tembine Mohamed Tembine ale de ye Kayi ale procureur ye ale ye Kayi kiiritigɛla ye u ko min ma 3e cabinet a b'o de kunna sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye jɔnyako wale don o don lajaba don o don bɔgɔli dɔw yɛrɛ ni kɛnɛ karabara k'u sigiyɔrɔ bila diyagoya bilen ni diɲɛ kura in na k'a fɔ fɛn min ye jɔnya wale ye a bi yɛlɛ kan n'a bɛnna maa min ma a fɔra a banna nka minnu ko an t'i jɔn ye bilen anw bɔra jɔnya na an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya bɛ min nka diyagoya aw bɛ sa jɔnya la an b'aw k'an sago ye n'aw ma sɔn o ma a bɛ dugu bila wala an b'aw fa an b'aw kɛ tan sɛbɛnnikɛla ko fu sirila da la kɔki sabula jɛkulujugu min bɛ yen n'o tun bɛ ka ko in bɛɛ lajɛlen sinsin u k'o de ma association développement sec de Yelimane Yelimanekaw fɛ yen association min bɛ yen n'u k'o ma Yelimane daga kanɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bere binna olu la dugu caman bɛ yen juge Mohamed Tembine a ye fu siri olu ka ko danna sabula maa 30 ani kɔ a y'olu minɛ ka t'olu datugu kaso la ŋɔɛ jɔnyako kuma in na fɔta dugutigiw b'a la kabilatigiw b'a la denmisɛnw b'a la musow b'a la minnu ye wale kɛ wale min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a ye jamana yɛrɛ sariya kɔni k'a buruja kosɛbɛ ka jamanadenw dɔɲɔ sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ ko juge Tembine dɔgɔnɔkɛ ka sariya ka gɛlɛn sɛbɛnnikɛla ko dɔwɛrɛ tɛ koyi Mali kiri ye min fɔ ani Mali loi ye min fɔ a y'o de appliquer sɛbɛnnikɛla ko a ko maaw bi tila o kuma na maaw bi ɲɔgɔn ɲininka a ye bere bi yɔrɔ wɛrɛ la tuguni association min n'o ye Yelimane daga kanɛ ye o ɲɛma Bakari Jambo kaw a ye nɛgɛ k'o fɛnɛ na ka t'o bila kaso bonba la lebew fɔta Moriya an garila ɲɔgɔn na poku sɛbɛnnikɛla ko a ko kunna sini ko n'o bɛnna araba don ma n'i y'a mɛn juge fɛ yen mandat de dépôt o man di sɛbɛnnikɛla ko i tɛ n ji i y'a ɲɛdɔn quoi je suis pas magistrat. Fa de b'i la i b'o fɔ tu me pousses à parler ni n y'a fɔ k'a da yɔrɔ min parler de quoi ayi n ko mandat de dépôt e y'o dɔn diɲɛ bɛɛ ye mun de kɛra ne b'o dɔn cogo di je travaille pas dans un tribunal mais tu étais en prison non alors n y'a f'i ye tu me pousses à parler mais tu n'oublies jamais mais puis tu peux pas oublier ni n ko mandat de dépôt ni n ko k'e y'o dɔn a fɔ hɔn n y'a dɔn a banna Moriya sɛbɛnnikɛla ko fɔta mandat de dépôt bitu rouge bilenman de bɛ kɛ k'o sɛbɛn ka tampon bilenman sigi a kan i b'a fɔ a cɛ man ɲi dɛ mandat de dépôt a man ɲi bitu rouge o de bɛ kɛ k'o sɛbɛn ka tampon bilenman sigi a kan o bɛ kɛ ko ɲuman ye bilenman man ɲi o bilenman man ɲi o n'a ko a ti faraku la a don ni bi cɛ duloki bilenman fɛn bɛ ne bolo ne y'a bɛɛ nin o y'i jo ye naam o y'i jo ye dɛrɛ keni kana daga minɛ n da la i nana n sɔrɔ n ka fɛn la n bɛ san mugan bɔ a la Seydou a bila Seydou a to Seydou i y'a sɔrɔ n bɛ baara in na san mugan a bɛrɛ ta gɛrɛ i hakili t'u yɛrɛ la o don dɔ ye fɛn dɔ ci ne ma ko magistrat syndicat yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na n ko ne tɛ nin bibile dɛ ça c'est pas mon problème je suis net awɔ ne tɛ finman fɛ n tɛ jɛman fɛ je suis net merci voilà mandat de dépôt ayiwa sɛbɛnnikɛla ko mandat de dépôt fɛn min kɔni ye o sɛbɛn ye o nɔrɔla Bakari Jambu la kaso bonba sɛbɛnnikɛla ko a dɔrɔn tɛ a kelen tɛ maa dama bɛ yen minnu b'a nɔfɛ fɛn min ye mandat ye olu y'u ta sɔrɔ o la n'i y'a mɛn tubabukan na incitation à la violence ka kɛlɛ wuli ka fɛn min kɔni ye papier lankolon labɛn ka fɛn min ye jamana yɛrɛ basigi ka nkɔri don a la sigida dɔ la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye nin Bakari Jambu ye a minɛna o de la wa sariyatigiw ye o de don a nɔfɛ o yɔrɔnin bɛɛ u ye nɛgɛ k'a la ŋami ka taa n'a ye Kayi kaso bon na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale de ye maa dɔw fara ɲɔgɔn na ka kɛlɛ kɛ fɛn min kɔni ye jamana ka so dɔw bɛ yen minnu tun kan ka koromakari dugu dɔ la u ko min ma kujɛ o bɛ Yelimane mara fɛ février kalo tile 19 a sina ka nin ti kɛ a ma sara ne la ne bonya ma don nin ko in na waati dayɛlɛ han jɔnni Bakari Jambu e tɛ maire ye i tɛ préfet ye i tɛ dugutigi ye i tɛ député ye i tɛ foyi ye ko association Dagakane k'ale y'o président ye Dagakane ma kɛ Mali Asimi Goyita ye mais ko u ka nin marakaw ka nin association Dagakane jɔnni c'est du k'a dɔn min bɛ jɔya pour la o min b'a contre la a association bɛɛ kan ka ci c'est devenu de la mafia jɔnni c'est du u bɛ wari de fara ɲɔgɔn kan à des millions
nin ka don kaso la walima nin ka bɔ kaso la nin ka don kaso la an ka ni ninnu y'a don kaso la ninnu bɛ taa bɔ u bɛ wari de fana donc association in bɛɛ kan ka ten kiiritigɛlaw kan ka o de jateminɛ a ti ban dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko a y'o min kɛ Yɛlɛmane n'a ma kɛ ne ta ye a ti dayɛlɛ maaw y'a deli ka dɛsɛ k'a deli ka taa ka dɛsɛ cɛw y'a deli ɲamakalaw y'a deli Bakari ko n'ale Bakari sago ma se ko a ti dayɛlɛ ni dɔ ye cɛ o ka taa bila a la daga hali ne de ye Yɛlɛmane Dagakane président vice président ye a ma kɛ daga hali daga hali n'i donna kaso la naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ procureur juge Mohamed Tembine dossier dalen o ɲɛkɔrɔ a y'u ɲininka ka ɲininkali busamisɛn gɔw la k'a ta ka segin juge ko fɛn min ye Bakari Janbugu i ye sariya sɔsɔ i ni ɲɔgɔn ka maa caman o tuma fɛn min ye kaso ye n y'o da jira i la sɛbɛnnikɛla ko a donna kaso kɔnɔ u ye da sɔgɔ karaw a ko nin juge kɛ in n'o ye Mohamed Tembine ye cɛ gɛlɛnba sabula fɛn min ye maa 30 ni kɔ a ye nɛgɛ k'olu ka sɔgɔmada kelen ka t'olu bila Kayi kasobo la sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi dantɛmɛwale yɛrɛsago ko kɛ an bɛ don minɛ ko bi o fu sirilen b'o danna yan ko fɛn min ye kiiri a minisiri ye procureur Mamadu Kasoge i dɔgɔnin ni ne terikɛ sɛbɛnnikɛla ko ale ye lettre min ci k'a ci Kayi procureur ma k'a f'u ka jɔ u jɔyɔrɔ la juge ka jɔ u jɔyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko Mohamed Tembine a ye nin ko in bɛɛ lajɛlen de kɛ o bonya kɔnɔna na wa fɛn min ye procureur ye bɛɛ lajɛlen wasara sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye nin wale fila kɛlen minisiri yɛrɛ labanna ka lettre de sɛbɛn k'a ci a ma k'a fɔ félicitations jamana mɔgɔw bɛ nin de la bravo kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la Joasi Seydou n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'intelligent a boliko 224 sɔn ti pas a den ka ŋunu ma Joasi Seydou n'i y'a mɛn prix Nobel de la paix Joasi Seydou k'a dɔn san 2022 maa kalanenw ani maa minnu bi ko dɔ farafinna olu de farala ɲɔgɔn kan k'u bolo ɲɛsin maliden dɔ ma f'o ka k'a ye Joasi Seydou k'a dɔn maa minnu bi kɛ cɛbɔ ye u y'u bolo ɲɛsin Ahmed Diané Simega prix Nobel de la paix le même Ahmed Diané Simega là le même oui l'excellent ministre maliden t'a den ɲuman dɔ fana taara yɔrɔ la o baara kɛ koyi il était ministre de l'équipement et des transports les échangeurs de ATT an bɛ ATT tanu baaraba fɛn o fɛn na tout est Ahmed Diané Simega le troisième pont c'était lui le soldat le troisième pont tu connais non et puis c'est mon frère hein la route Bamako Banamba Koulikoro Banamba c'est mon frère non, il y a erreur. Il est Simega. Il est de Kayi. Non, il est Angenti Balenge Nyaniwa. Oui. Damba, Angenti Damba Nyaniwa. Il est de Nyoro. Pour être plus précis. Il est de Kayi, oui. Oui, il est de Nyoro. Mais toi, tu es de Damba Diarisso. Mais écoute. C'est la région de Koulikoro, tout près ici, derrière Banamba. You don't know. Tu n'as pas compris les relations. Afa. Allah Cheikhou Simega, le premier milliardaire au Mali, Cheikhou Simega, le premier diamantaire africain en Europe, Cheikhou Simega. Au Ninefa, Madi, c'est de ouf. Mais n'a jamais vu. Au Tekelenye. Ça c'est l'eau. Ninjurukaja. Okaja. Mina surma fiye. Afa. Alayi Musa Diané Misra o ka da ni Madi ka da ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma o ye den minnu wolo an ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn kan o ma suru tɛ ne dɔn kɔni Diané Simega mais non c'est mon frère soma dɔn Joasi Seydou sɛbɛnnikɛla ko professeur Boubou Niang professeur Boubou Niang chef suprême des valeurs et traditions africaines expert international en sciences traditions africaines Joasi Seydou k'a dɔn kala da o ta ye o de ye conférence dɔ kɛ sibiri tɛmɛnen min ye dɛsɛkalo tile 11 ye Abidjan o senfɛ Joasi Seydou k'a dɔn hakili jiginna dɛsɛbaw la farafinna minnu ka wulikajɔ ni cɛsiri Joasi Seydou k'a dɔn n'a ma dogo farafinna babolo kan a ko jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni o bɛ jamana damadɔ ko fɔ n'u farala ɲɔgɔn kan i k'a dɔn min ye bajiko ye ani ji minnu b'u furanjɛ la ka se k'o ji yiriwa bi maa min b'o ɲɛmaya la o de ye Ahmed Diané Simega Joasi Seydou k'a dɔn a ye wulikajɔ min kɛ ji kana ji nafa nin jamana ninnu na Joasi Seydou k'a dɔn wulikajɔba dɔ bɛ diɲɛ bolo seleke naani bunaku kan u ko min ma prix Nobel de la paix Joasi Seydou k'a dɔn min ye Eric Ozana ye o fana ye économiste écrivain do professeur de membre académie française Joasi Seydou k'a dɔn o fana bɛ Genève Water Up Joasi Seydou k'a
dɔn centre universitaire Genève journaliste de cas dɔn ani a bɔ wuli ka jɔ wɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan ɲina n'a ma ɲɛ k'a fɔ cɛ n'a ka kan farafinna i k'a dɔn Ahmed Diané Simigadé n'a ka kan a ka sababu ye mun ye journaliste de k'a dɔn ji a kɛra sababu ye baboloba min bɛ Mali Sénégali Mauritanie journaliste a kɛra sababu ye nin baboloba in i k'a dɔn k'a kana k'a kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni jamanadenw bɛnna n'a kɛra hakili ɲuman ye cɛ kelen min bɛ se k'o kɛ ji yɛrɛ sababu kama journaliste de k'a dɔn o ye Ahmed Diané Simiga o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ tanuni bɛ kɛ a kan ka d'ale de ma journaliste de k'a dɔn u ma da o ma san 50 min ye nin jɛ yɛrɛ jɛkulu in ye a bɛ sen na n'o ye OMVS journaliste de k'a dɔn Ahmed Diané Simiga ye min kɛ san 50 in kɔnɔ cɛ ma sɔrɔ min sera k'a wuli ka jɔ boloda min sera k'a k'o tɛnku ni ka kala ɲɔgɔn na a k'o kuma cɛ min don a tɛ kuma journaliste de k'a dɔn cɛ min don baarakɛla don i y'a dɔn a yɛrɛ ye kamalenkɔrɔ belebele jamaja Isuri hali n'a ye fiɲɛ lajɛ Isuri dɔ dɔ n delila ka taa ministère de l'équipement et des transports la n taara n ka papier dɔ nɔfɛ o don ne yɛrɛ de ministre Senangolo ye a bɛ bɔ bureau dɔ la ka taa dɔ la jamana baara ka kɛ a Senangolo a bɛ godo cogo min a bɛ taa ten ne ko n ko mais n ko nin ye jɔnni ye mais ne kɔnɔ ko chargé de mission don oui Jean Sedou ja chargé de mission o ye ministre yɛrɛ de a Senangolo ni Ala n'a kira ne yɛrɛ de ɲɛ y'a ye ni maa wolola hɛrɛ la ni lamɔna hɛrɛ la i t'i yɛrɛ bonya i t'i yɛrɛ fusaya mɔgɔ ma wallahi a ye kala de kɛ même le bac il a un bac français a ye kala de kɛ tubabu jamana na ka wala jɔsi k'a jɔsi n'o kɛra ɲɛmaa ye a t'i yɛrɛ fusaya maa ma wa a fa bɛɛ ye maa lakodɔnnen le pont de Wabaria Gao c'est lui le seuil de Guinée c'est lui la route Kati ka bɔ Bamako ka na Kati k'a dilan kura ye ale don ka bɔ Kati k'a dasi ka taa Kolokani k'a dasi fɔ Kayi c'est lui Sou ATT Kouyaté ayi Kouyaté tɛ j'étais journaliste n bɛ yaala o nɔfɛ la route Buguni Yanfolila ne ni ATT taara inauguration na avec Katim Traoré Clédou c'est lui la route Kati Kita c'est lui i na ɲɛji bɔ sa dɛ mais mo ne de taara bɛɛ inauguration na tu connais a don Nuhu Kone qui est aujourd'hui chargé de communication à l'ANASER il était chargé de communication de Ahmed Diané Simiga Djibril Tall était directeur national des transports terrestres exactement je me souviens mais j'étais là-bas Malik Al-Husseini était Ségal sɛbɛnnikɛla ko min ye OMVS ye san 50 journaliste de k'a dɔn cɛ min sera ka kɛ sababu ye ka ji kɛ sababu ye k'o kala hadamadenw kala ɲɔgɔn na journaliste de k'a dɔn jɛnsɛn naani mɔgɔw jɔrɔlen bɛ waati bɛna funteni ba dɔ bɛna bɔ jiko gɛlɛya bɛna maa min kɛra sababu ye ka o kana sabati ka kɔn min ye san 40 san 60 baara nataw ye maa min kɔnɔ k'o ko da kɛnɛma Ahmed Diané Simiga Seku Den Amadou Simiga Den Ali Moussa Diané D. Non, le journal, je suis formel. Bon, pas de commentaire. C'est moi qui de haut fort. En tant que griot. Ahmed Diané Simiga ti jelikame o barakela de do. Non, mbo. Ale ti ndulungame ati ndamaningame. A wololo la. Ka mo o la. A y'a ye fa Seku kun bɛ min di mɔgɔ ma. Donc il est tout la même chose. Wolofɔ wari nege bɛnna. Cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pub mais munna u t'a wele de ka na c'est un cadre intègre Mali mago bɛ nin de la dans le gouvernement bon mais min f'i ye kana jamana baara il y a tellement de cadres comme ça malien na minnu bɛ jamana kɔ kan ka mago ɲɛ maa wɛrɛw ye il y a trop de cadres comme ça ɲinɛ kelen bɛ minnu kɔ Assimi a besoin de ces gens là il a besoin de ces gens mais je te dis Ahmed Diané Simiga on le note c'est important. Voilà. Très, très important. N'oublie pas. Aïe, comme les Ablaye Dafé. Les Ablaye Dafé, voilà. Ça, c'est des grands cadres du Mali. Ils sont nombreux. Tchembe qui a aidé ATT à rédiger le PDS. Qui ça? Ahmed Sow. Ahmed Sow. Oui, Ahmed Sow, d'accord. C'est un grand cadre. C'est Djema Indo. Min Djekainta. Djekainta. Ah bon? Akungolo. Non, c'est vrai. C'est vrai. N'oublie pas. Qui? Ablaye Nene Koulibaly. Gabriel Touré directeur. Je me souviens. Ale mi Gabriel Touré de structure ka bila sega. O y'a sɔrɔ ni maa o maa nana i ti kalo wɔɔrɔ kɛ Gabriel Touré baarakɛlaw b'i kɛ. N'oublie pas. Le général Salifou Traoré. Toc. Bon ko cadre ba caman de bɛ yen. Et puis a da tɛ kuma na quoi. Non.
faso kanu dɔrɔn ni cadre baw de bɛ jamana in kɔnɔ jeunesse salif voilà minnu di kuma u t'u yɛrɛ jira ayi non l'autre général là Johnny Daïrou Dambélé mais voilà des grands cadres général Daïrou Dambélé des grands commis de l'état olu bi lafiya bɔ la jam amini ka to a la u t'u wele de wa maa bɛ Mali bolo koyi a caman de maa bɛ yen i bolo don waraw y'an dɔrɔ i bolo don dama tɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don naam ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant naam fasiriba n'o ye Mohamed Aïdara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Mohamed Aïdara ko politiki a n'a munumunu salo fɛn min ye maître Kasum Tapo ye a ko jɛkulu min bɛ n'u k'o ma cadre d'échange pour une transition réussie n'o cɛɲan'i ma a fɔ opposition kura min bɛ yen maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka opposition kɛ Assimi Goïta la Kasum Tapo ko ale bɔr'u nɔfɛ han moti gɔbɛ tɔ kɛra musokɔrɔ npogo de ye sisan a bɔra la a kɛra musokɔrɔ npogo de ye ayiwa nam n'i y'i sigi fɛn d'i la n'i jɔ a bɛ ba taara bɔ i la fiɲɛ b'a bɔ Seba Lamine numéro tɛ fɛn ye dɛ n cousin don musokɔrɔ npogo n kanimɛkɛ don i kanimɛkɛ don a ko a bi nkalon min tigɛ a ko cɛ dɔ tun bɛ yen k'o pasa an bɛɛ i b'a cɛ tɔgɔ da ko Fanfiyɛ ko ni Fanfiyɛ wulila k'i jɔ n'a ma ko minɛ fiɲɛ bɛ taa n'a ye n'o ko o kɛra kalamani ye naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Adema PSG cadre yɛrɛ de ye lettre bɔ k'a fɔ Adema PSG k'u bɛ n'u sen bɔ u ka cadre la Kasum Tapo dun ye Adema a vice président dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye cadre d'échange u ni Adema ka kɛlɛ ye dɔwɛrɛ tɛ u ye dandɛmɛ kuma min fɔ ko marisikalo tile 25 nata olu ti Assimi Goïta ko ladɔn bilen u ti gouvernement ko ladɔn wa olu bɛna kɛlɛ kura kɛ dɔw yɛrɛ b'u la min dara kɛrɛfɛ ŋunuŋunukan bɛ k'a fɔ o taar'i sigi Côte d'Ivoire k'a fɔ ko à partir du 25 mars k'ale bɛ gouvernement kura sigi gouvernement civil joli o taara o fɔ Côte d'Ivoire o taara o fɔ Côte d'Ivoire maa t'o jate sa ni e kɔni b'o fɔ yan fo Côte d'Ivoire naam sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma minnu fɔlen bɛ fɛn min ye Kasum Tapo ye a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ fɛn min ye cadre d'échange a kɛra koba lankolon ye wuli ka jɔ ni baara fɛn o fɛn kun kan ka kɛ kunfilenna fɛn o fɛn kun kan ka taa bɛɛ lajɛlen kɛra tilenna kuma de ye ale yɛrɛ Kasum Tapo b'i yɛrɛ la ɲininka cadre in mun fɛn de don sabula anw de b'a la anw de y'a maa kolonmaw ye i b'i bali ka communiquer ten i b'i bali k'a ye u ye nin décision in ta i bɛ ɲininkali kɛ i t'i kibaruya sɔrɔ ɲɛfɔ ɲɛ t'i k'i ye i b'a faamuya cogoya min na o tuma a ti ɲɛ min kɔ ale Kasum Tapo a n'a ka jɛkulu n'o ye mɔrɛma ye u y'u fo si ka bɔ nin ko in na min bɛ se k'a to u yɛrɛ ka lafiya sabula u y'a jira k'a fɔ cadre d'échange kolokala ko nama de don i b'a fɔ dɔrɔgutalaw sabula n'u ko finma bi sini u b'a fɔ jɛma taafa ni nafa t'u la o tuma o ɲuman ye min ye ale y'i sen bɔ a la a jɔ nafolo filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Tisedou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Lalanis min ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Dirisa Ba Cɛmɔgɔ Sangare Dirisa ko a ko i k'a dɔn siraba min ni ayiwa a baara bi sen na n'a kɛn bɛ kolokala da ye ɲɔzɔnbugu ka taa Safo Jalakɔrɔji Bangɔni Jean Tisedou ni Ala ma jɔn kɛ a tɔ kelen bɛ firi ka sababu kɛ Bangɔnikaw faralen don ɲɔgɔn kan u y'olu kɛ kɔfɛmaa ye Jean Tisedou k'a dɔn Bangɔni yɔrɔ caman bɛ yen i k'a dɔn k'an ka dakolon di k'a filenkolon di nka nafa min ni ayiwa siraba kanamaw k'an k'a sɔrɔ Bangɔnikaw ko k'u bɛ ne ka ɲinɛ olu kɔ min kun fɔra fɔlɔfɔlɔ kabini ATT tile Jean Tisedou k'a dɔn laban u b'a fɛ k'u pan u kunna o de la association dɔ sigira Bangɔni na Jean Tisedou k'a dɔn nin ko in ye ko gɛlɛnba de ye san 2002 san 2012 o furanjɛw la nin projet ba damadɔ min ni Amadu Kunya a ta k'a bila bolo kan Jean Tisedou k'a dɔn caman kɛra sabula min ye jiko ye i k'a dɔn o ɲɛnabɔra ji mina tun bɛ se ka maa fa nin furanjɛw la nka Amadu Tumani Ture sababu la i k'a dɔn ji nana walankata fa bɛɛ lajɛlen la o kɛra hɛrɛ ye sira ko o de nana fɔ Jean Tisedou k'a dɔn sira min n'a ka kan ka dilan a ko projet in i k'a dɔn a wulikajɔ ka kan ka daminɛ kabini Kati donda la Jean Tisedou k'a dɔn ka a yuuru kana fɔ Bamakɔ nka déviation ko kuma minnu b'a la o kɔni kɛra degunba de ye i k'a dɔn Bamakɔkaw ma a ko min kun fɔra fɔlɔ n'o ye sira in ye Ɲɔzɔnbugu Safo Jalakɔrɔji Jean Tisedou k'a dɔn ayiwa o kɔni o de kun fɔra fɔlɔ a ko nka n'i ye hakilina kuraw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ siraba kelen min n'o bɛ bɔ ayiwa Kati fo Dakaru
journaliste de k'a dɔn k'o den ma route nationale 3 RN 3 a ko nka min ye a ko Jubaju ye Kati Bamakɔ min ka gɛlɛn o bɛɛ yɛrɛ ye journaliste de k'a dɔn fɛn minnu kan ka dilan nɔngɔngariw la san 2001 i b'a ye k'a fɔ ko caman nana yɛlɛma Bamakɔ ni Kati cɛ la a ko yɛrɛ fiɲɛba ye min ye journaliste de k'a dɔn kabini i bɛ bɔ ka Sonjata da la Kati ka na se fo n k'i ɲininka Nɔmiɲarabugu Bamakɔ yan journaliste de k'a dɔn o ye balawu da de ye kɔti kolonba de bɛ ka jigin gada sira man ɲi journaliste de k'a dɔn sow bɛɛ sira fan fila bɛɛ lajɛlen la mobili kɛra sababu ye ka maa dama min daji nin furanjɛw la a ko i k'a dɔn a fanga bonyana kosɛbɛ a ko nka min ye hakilina kura ye o de nana don a la n'o tɛ min kun fɔra o tɛ nin ye a ko nka min ye Kati ayiwa sanafara ye ka na n ɲininka Samɛ min ye commune sabanan ye Bamakɔ kafo kɔnɔ a ko nin accident ninnu barika bonyana kosɛbɛ wulikajɔ bolo k'a ni jateminɛ yalima yɛlɛma kura bɛna don a la wa ɲininkali to min bɛɛ nka siga ko nin tɛ min la journaliste Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko gɛlɛya ninnu barika bonyana bangɔninkaw y'a ye k'a fɔ a ka ja nin camion lahorata minnu bɛ tɛmɛ u ka yɔrɔ la journaliste de k'a dɔn a kɛra tiɲɛniba u fɛ a gɔngɔn sira dingɛ journaliste de k'a fɔ ko ɲinɛ bi k'olu kɔ sabula min ye a waso caman ye a fɔra k'o bi dakolondi k'o filenkolonti yɔrɔ dɔw nana di maa dɔw ma faamuyali ma sɔrɔ association sigi kun kɔni de ye a ɲɛ ka se ka dɔn sa ka k'o yɛrɛ de tile n'o tɛ ko in balanen bɛ min de ko in balanen bɛ min e min bɛ ɲɔnsɔnbugu sira in kan e t'a dɔn de ne tɛ bɔ a fɛ o sabu sira in tɛ yan poussière bilenni bi ɲini ka maa fa ye mais fɔlɔ ne tɛ taa a kun ɲini ka ɲɔgɔn fa yan a sera ko i bɛ ka tile la i bɛ ka tile la u f'u bɛ ne tigɛlu ma 2018 campagne lancé tɔ ko sira 5 belebeleba bɛna dilan Géjul ne yɛrɛ Géjul Kamara ani n dɔgɔnin Sara Misɛni ani journaliste Seydou ninnu bɛɛ ani bamanan Ala ka hinɛ an bɛ ɲini ka ɲɔgɔn fa u bɛ ɲini ka ɲɔgɔn fa yan ne ko n ko n ko a ka nin ko in a tɛ ɲɛ bilen ka boli foyi tɛ Buwafana tun b'a la o Buwafana tun b'a la e ye ɲɛngo de ye wala e ye Sumala Sise ka maa de ye n ko n'a sira in dilanna a tɛna nin sumangu la inauguration don an bɛ maire wele ko allo ko ne ka to radio la machine bɛ mini u y'a dasi wa a wulila wa ne ko mɔrɔ n ko a bɛna n sɔrɔ nɔ na yan san 5 foyi aw lemina koyi nin kun ye sɛbɛn ye ka tilen kɔni a kɛra bloc dan ye wallahi a ko bloc de cayara n'a tiɲɛ ye a bɛ kɛ cogo di n dun ye nin fɔ a ye dɛ i y'a fɔ miyɛtɔ ka kuma de ti minɛ sogo bɔsɔrɔ la i y'a fɔ koyi n ye nin fɔ a ye dɛ le Mali d'abord ne ko Ami kibaruya Johnny Ami Amzo abe on ne me triamballera pas awɔ nul n'est censé ignorer la loi Kati ne fait plus peur Bamakɔ voilà ne ko Kati ne fait pas peur Bamakɔ Kati man ɲi dɛ i bolo don dama ne min tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau Fasiriba n'o ye Awa Sogodogo ye nin y'a ka sɛbɛn ye Awa ko min kɛcogo man ɲɛ o fɔcogo ti ɲɛ fɛn min ye haute autorité de la communication a ɲɛmaasigi min n'a dabɔlen bɛ an kunnafoni dilaw ka maa sabanan o de ye Ba Sidiki Ture ye jɔnni b'a fɛ Ba Sidiki ka jɔyɔrɔ ko ani an kunnafoni dilaw an ka sigiyɔrɔ ko k'a kumaniɲa ma k'i bɛna dingɛ dɔ don anw ni jamana gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye maison de la presse a ye kunnafoni di kɛ kunnafoni di min sen fɛ a ko a bɛ diɲɛma ladɔnniya k'a fɔ décembre kalo tile 31 san 2021 fɛn min ye jamanakuntigi colonel Asimi Goyita a ye haki maakuraw u ka tali sɛbɛ n'o ye décret a y'a tigɛ nɔ bila sigikun kɛlen bɛ ka maa 3 kɔrɔ kunnafonidilaw fan fɛ fɛn min ye Bishiri Diop agence de communication Aramata Dia radio sotigiw Ba Sidiki Ture sɛbɛnnikɛlaw kalimukalatigiw fanfɛla na sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye tɔgɔ 2 ye o tɔgɔ yera Ba Sidiki Ture tɔgɔ foyi sira ka bɔ a la sira ni sira fɛ awɔ o bɛ kɛ cogo di secrétaire général du gouvernement ni Kulubajɛ a fosira ka bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko jɔn de y'a kɛ ɲininkali de bɛ yen mun de kɛra kunnafonidilaw man tara o tuma ko in ɲɛ ka ɲini a bɛna ta ko in dun ko jɛlen don sabula ministère de la communication yɛrɛ de nana kalafili labɛn UC bi kɛnɛ kan o ye sɛbɛn kɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye maison de la presse u ye da gosi fa bɛɛ lajɛlen fɛ taa ni ka segin don o don tatemɛnɛ sisi tɛ bɔ fɛn min ye kibaruya jɔlen foyi ma se ka di kunnafonidilaw ma kolo k'a la k'a dama Ba Sidiki tɔgɔ ma y'a la kun jumɛn na
na o ma se ka fɔ an ye sɛbɛnnikɛla ko Ba Sidiki jamana densɛbɛ don maa cɛsirilen don sabu Mali kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen minnu bɛ sɛbɛnni kɛ u bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye maa min ye i tɛ se k'a fɔ ye maa lankolon ye siga t'a ka sɛbɛnw na sabula a ka jamanadenya o dafalen bɛ u ko min ma droit civique o b'a bolo ɲangi t'a nɔfɛ a ma ye kojugu la bingali t'a nɔfɛ o tuma denbayatigi don kabilatigi don maa sɛbɛ don k'o to a fosi ka bɔ nin baara in nata sɛbɛnnikɛla ko a lagosira kunnafonidila bɛɛ lajɛlen lagosira an ti sɔn sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kunnafonidilaw ye k'o jira gouvernement ɲɛmaa la n'o ye premier ministre ani ministre de la communication colonel Asimi Goïta n'i t'a kalama kunnafonidilaw diminen don nin ko in ka ɲɛnabɔ joona o de ɲɔgɔnna tɛ sabula kangarida ka fisa wuli ka bɔ n dɔ a kan maa minnu ye dusuma kasaya sɛbɛn bila Banjugu Dante maison de la presse to a la JEPAC Sidi Daɲogo ASEP Bokari Kante Iritel Dieudonné Dako ale y'a tɛgɛnɔ bila INAJOM tɔgɔ la Fakara Fayenge GPPE Shahana Takiyu APPM Dado Kamara CCDP Boubacar Baniza RMJ LCP Ibrahima Sire Kulubali RJPRODH Philifin Jakite nin bɛɛ ye kunnafonidilaw ka tɔ ye tɔ bɛ kɔ an yuru bi ne ka kɛ politigimɔgɔ ye sa dɛ nin bɛɛ OOPP OGRG EMMI nin ye min ye ta nin bɛɛ de y'a tɛgɛnɔ bila tɔ bɛ kɔ kunnafonidilaw la wa wa bɛɛ de ko Ba Sidiki ka bila jɔyɔrɔ in na k'a n'a ka kan anw bɛɛ Mali kunnafonidilaw anw bɛɛ de ye danaya d'a kan an b'a fɛ anw de y'a élu o tuma bala jumɛn bi don o la Asimi Goïta n'i m'a mɛn ci fɔlen fili ye ni règlement de compte don k'o kɔnɔ u ka occasion wɛrɛ kɔnɔ ce n'est pas l'occasion tout à fait Jean Sédou kunnafoni filɛ nin ye an y'a bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Sédou bi ye juma ye i tɔn ka te min fɔlɔ Tezara premier te baramuso wa Tezara i b'i yɛrɛ ye Tabatungara ni yɔrɔ in ye belebele minɛ Elhaji Seguba Konare ka bɔ Wɔlɔni a n'a badenkɛ n'o ye Dɔtan Konare nin bɛɛ ye kɔlɔsitigi dama dama ye n bala cogo bɛ di o ka ci ma se dɛ ci sera dɛ ci dira ne ma a ma se o ko n k'a d'i ma ne m'a kibaruya f'e ye fɛn min fɔra arajo la fɛn min bɔra a kalama a ma se o ci sera a ma se Wɔlɔni karamɔgɔ a fɔ a ye ko a kɛ n yɛrɛ wele directement i ka Orange Money an ka Orange Money na wa n t'i ka numéro di a d'a ma 76 26 60 76 26 60 57 Wɔlɔni karamɔgɔ a y'i fila fili dɛ o tɛ dɛ o tɛ n ka numéro ye Josi Sédou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation o don ko dogolen k'u da kɛnɛ kan a boliko 500 ani 80 maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Fasiri Bouakari Jalo Josi Sédou kɛɲɛba sanu bɔko cɛjugu a bɛ kɛ sababu ye min ye hadamadenya ko si latunu ka baganw si latunu sabula min ye dugu min n'u k'a ma ko Sananku kɛɲɛba mara la i k'a dɔn hadamaden jugu t'an bɛɛ firi dugu kan ko sanu bɛ dugu la Josi Sédou k'a dɔn u ni masinbaw ani produit jugu u n'o surulen don dugu fa bɛɛ lajɛlen la olu yɛrɛ ma se k'a faamuya dugu ɲɛmaw i k'a dɔn politikimaw u da dennen don kun jumɛn in na min ye dugu denmisɛnw ye sa olu kɔni nana wuli ka jɔ bolo da Josi Sédou k'a dɔn a ti kɛ min ye anw ka dugu ye a ti kɛ batɛmɛsira ye i k'a dɔn Sanangu a denmisɛnw olu kɛlen bɛ ka u waa da min ye dugu ɲɛmaw la nin sanubɔla kura minnu bɛ yen Josi Sédou k'a dɔn mugu tɛ dɔwɛrɛ la sanu kɔ min ye ji ye o ti to yen dugukolo o ti to yen bin o ti to yen kungokolo yɛrɛ ti to yen produit jugu de b'u bolo u k'a yɛrɛ dɔrɔn walasa olu ka se ka sanu sɔrɔ o dun bɛ kɛ sababu ye pɔsɔni de don ka adamadenya yɛrɛ sini tuni bagan kɔni kuma tɛ bagan dumuni ti sɔrɔ janko sɛnɛkɛyɔrɔ kɔni tɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Sanangu a denmisɛnw u kɛlen bɛ ka kangara da bɛɛ lajɛlen sɔrɔ fo mɔgɔw ka bɔ yen u ye kulekan bɔ jamana faamaw na n'olu ma wuli ka jɛ kɛ k'u magɛn u yɛrɛ laban u b'u ta mɔnɛ bɔ dɛ n'o dun kɛra o kojugu da ye o tuma sanu bɔ bɛɛ ka jɔ nin kun ye sɛbɛn ye Bouakari Jalo ka sɛbɛn don an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolen k'u da kɛnɛ kan Tabatungara ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ ni sɛbɛn ye an ko min ma kabako faduniya fanfarangaba Allah Bugu Jara n'u ko a ma kurunin nin ye Bugu kurunin ka sɛbɛn ye Bugu Jara ko a ko fɛn min ye dantɛmɛwale ye a bi sɛ ɲɛji bɔ nin marifatigiw Bamako yɛrɛ camancɛ la Kalabankura Umu Sangare ka hôtel yɛrɛ galaka la u taara marifa banamini butigitigi ani a n'a ka kɛsi cɛ ka miliyɔn caman cɛ ka taa n'a ye Bamako camancɛ la
sɛbɛnnikɛla ko a ko butigitigi to a de Amadu Jalo Amadu Jalo Kalabankura fɛn min kɔni ye février kalo tile 18 a taara commissariat 11e arrondissement na ka taa sɛbɛn don sɛbɛn donna sabula ale yɛrɛ ko ale sigilen tora a ka dukɛnɛ cɛmancɛ la npogotigini dɔ b'a bolo o kɔni bi butigi feere sani ale yɛrɛ ka tila seliw la fitiri seliw waati fɛn min ye mankan ye o bɔra kuleka bɔlen o yɔrɔnin bɛɛ ale b'i kun bɔ waati min na o y'a sɔrɔ kamalenkɔrɔ gojo cɛ 3 bɛ yen a ko marifa de b'u bolo pistolet tɛ dɛ pistolet mitrailleur dabulu jama ye min bɛ kisɛ 100 ci seconde kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko npogotiginiw y'o fɔsɔn k'o da cɛ dɔ bɛ kɛrɛfɛ u y'o fɔsɔn k'o da tɛmɛbaatɔ dɔw ko mun bɛ yen k'u bɛna ka na npogotigini bɔ bolo la gajaw u ye marifa da jɔ olu la ten u ye maa damadɔ jogi olu kɔni minnu ka surun yɔrɔ la bɛɛ yɛrɛ ɲini sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye ale yɛrɛ y'i kun bɔ ka na ale kun bɔlen ka na u sina ka marifa dabulu jɔ ale tɔ la wari bɛɛ di walima an k'i fa sɛbɛnnikɛla ko wari bɛɛ di walima an k'i fa o yɔrɔnin bɛɛ ale yɛrɛ kɔni ye kɛsu fɛn fɛn bɛ yen ni wari b'a kɔnɔ ale y'a bolo si a bɛɛ lajɛlen la ole mais à l'air u y'a bɛɛ salo ka taa bɛɛ kɔnɔfɛn to k'a wari bɛɛ cɛ k'a k'u kun sɛbɛnnikɛla ko mun bɔ u labanna tuguni k'ale talo ni ka taa ale firi ka don ka sokɔnɔna yala kɛsu dɔ bɛ yen u taar'u tan u da la k'o gosi tile bɛ min u yɛrɛ ye tile ɲini ka dɛsɛ ale yɛrɛ ja bɔ kojugu ye tile ɲini ka dɛsɛ o da ma se ka yɛlɛ o tɛ yɛlɛ o sɛbɛnnikɛla ko a ko u diminen fɛn min kɔni ye marifa jukunguru ye u y'ale dalen lajɛ n'u ko a la ko wobo n'a dan'o ma a ye Ala tanu sɛbɛnnikɛla ko wari fɛn o fɛn kɔni bɛ yen a bɛ se 1,10 ko ma u y'o bɛɛ lajɛlen salo ni ka taa n'a ye su ma taa yɔrɔ ci sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye nin maa 3 min ye nin ko in kɛ u yɛrɛ kɛra maa 3 kɔni bɛ yen minnu kɔni bɛ yen n'olu sɛbɛkɔrɔ joginna sabula olu ye butiki baarakɛlaw ye Amadu Jalo ale yɛrɛ de bɛ nɔnɔ feere kɛ fɛn min ye a n'a furumuso an bɛ don min na ko bi fɛn min ye balle perdu ye o ye furumuso sɔrɔ Allah sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye 11e arrondissement policiers ye olu nana olu nana mina sigi saa wele kɔfɛ sabula o y'a sɔrɔ nin kojugukɛla ninnu u kɛlen bɛ ka kɔsɔ digi sɛbɛnnikɛla ko nin ye kabako ko ye Bamako yɛrɛ camancɛ la jɔnni b'a miiri k'a fɔ Kalabankura u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Sigiba Monument Musangari ka hôtel yɛrɛ kɛrɛfɛ ko in kɛra yen de surafana du fɔtɛni waati kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ kabako Fadunuya Fanfarangaba Joati Seydou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'inspecteur Kisɛkilivili jɔnni sodi k'a dɔn kabako de ti ba duguba kɔnɔ jɔnni delila ka jakuma so ye subhanallah jakuma so ayi Joati Seydou a ko i k'a dɔn nafaji nin ko in kɛra ye i y'a dɔn duguba kɔnɔ musow u faralen don ɲɔgɔn kan tɔn ni tɔn jɔnni sodi k'a dɔn u bɛ pari kɛ jɔnni sodi k'a dɔn nin don pariba yɛrɛ i k'a dɔn turu de tun b'ale la n'i b'a fɔ i ka lebu musow ka pari wari dun i k'a dɔn diɲɛ bɛɛ b'i kalama pariba i k'a dɔn ayiwa ɲɔgɔn kunbɛ tun bɛ yen jɔnni sodi i k'a dɔn tuma min ni bɛɛ lajɛlen dafara i k'a dɔn ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ka wari bɔ sa wari dafali 40,000 sefa wari ka wari bɛɛ lajɛlen dafa o tuma tɔ tora an bɛ baro la sa k'o kɛ manafin kɔnɔ min ye musokɔrɔba ɲuman ye Bafanda Jara ale de ye pariba ye ale de tun kan ka pari cɛ wariw dafalen Bafanda Jara sigilen bɛ i k'a dɔn paridenw sigilen bɛ jɔnni sodi k'a dɔn bɛɛ bɛ baromugu la haraba karaba jɔnni sodi k'a dɔn u tor'o la jakuma dɔ bɛlɛnnen kun bɛ kɛrɛda fɛ haraba jakuma sina k'i kari jama cɛla jakuma jɔnni sodi ka sin k'i ɲɛsin wari manani ma dɛ k'i dafa wari manani na coyi k'a gɛn ka dɛsɛ jakuma taara ni wari ye a ye denmisɛnw welela cɛmisɛnninw welela jɔnni Seydou manabɛlɛtigiw min b'a bɔ a b'i pan a bɛ kogo ta a bɛ t'i cun a ka wari bila cogo di jakuma y'i digi ni wari ye jɔnni Seydou fo i k'a dɔn nafaji kuluwo dɔ bɛ yen k'i kari ka don kuluwo kɔnɔ a tununna maa ye mɔɔ kamana ganna mɔɔ kamana ganna fo k'a fɔ k'a to ten jɔnni Seydou i y'a dɔn ni nin n'a ɲɔgɔnna kɛra bɛɛ b'i ta fɔ dɔ ko jakuma suba don dɔ ko ayi dɛ Bafana yɛrɛ de a sinamuso dɔ bɛ yen o tɛ Bafana fɛ koyi o ye suba o de filɛ k'i yɛlɛma ka kɛ Allah ko kundan kuma da i b'a sɔrɔ wari bilara mana min na u tun bɛ jɛgɛ wusu de mara bon ne yɛrɛ y'o de miiri a bɛ kɛ jakuma ɲɛna ko jɛgɛ wusu de tonnen filɛ mana kɔnɔ nin wala sogojala don foyi tɛ o kɔ ko a taara n'a ye nafaji kuluwo la nafaji kuluwo ko gɛlɛyaba in na
Jean Seydou k'a dɔn mɔɔ ye kulu mɔmɔ ka dɛsɛ hali sini jakuma bɛ taa wari ma ye jakuma ma ye wari ma ye jakuma ma ye kabako ko don dɛ nka jama fana ka jama bɛlɛn kana nin da jama camancɛ la a tiɲɛ la a bɛ maa kamana kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ inspecteur kisɛ kelen fili kɔnɔ jakuma ma taa maa ka so ni ye jakuma gɛn a bɛ taa tigi de ka so abada a taara kuluwo de la nin ye jinɛ jakuma ye suba de don jakuma taara ni 200 ye kɔsɔ Jean Seydou k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ye juma ye an bɛ foli ani tani ka kɛ ka ɲɛsin bozo mɔni ma min ye Mamu Lele ta kabako Mamu Lele ta Jean Seydou k'a dɔn Mamu Ala ye fɛn kelen d'a ma Ala ye nin di ne ma o tɛ waso ye Jean Seydou k'a dɔn denko kɔni i k'o gundo to a bolo Jean Seydou fo ni Ala yɛrɛ de m'i da den sɔrɔ kama ni wolonugu t'i kɔnɔ n t'o dɔn dɛ ni Mamu ye ɲɔgɔn ye kalo 3 i bɛ den da i kɔ la kana se k'o kɔni na Mamu Lele ta i k'a dɔn a filɛ nin ye Torokɔrɔbugu Dagaba carré la walima a wele 82 03 03 03 Mamu Lele ta an ka foli b'a ye jɛmukan in di tɛmɛ a kan waati dafara Jean Seydou k'a dɔn anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye min ye sisan danni na an balima bɔbɔw ka jɛmukan u bɛ sigi n'olu wulila a mɛ Jakite ni Moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'u ma di su in na sɛgi bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 Jean Seydou k'a dɔn nɛgɛ ɲɛ 20 ani kelen burapili bɛ segin ka na i k'a dɔn farikoloɲɛnajɛ ka ni isɔni da u kan ni Ala sɔnna ntɛnɛn nata an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan min ye kunnafoni kuraw ye ka se k'o boloda Jimson Control ale tun bɛ nɔgɔ la journaliste Seydou Daba Tunkara wa salam